galon di se ka tiɲɛ bi tiɲɛ wulila fala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila galon di se ka tiɲɛ bi tiɲɛ wulila fala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila galon di se ka tiɲɛ bi tiɲɛ wulila fala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila namara si kolonba wuyo tiɲɛ wulila fala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila saraka jugu bɔ mori o tiɲɛ wulila. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على عبدك ورسولك سيدي وسيد المرسلين وإمام المتقين وقدوة الزاهدين محمد وآله الطاهرين المعصومين وبعد أيها المشاهدون الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أم بديت بشر في الله جبا أم بوفوك ولمن دوك نمدل لك دلالة في لك هنا ناك كشي ناك بركة لك جدينا وكلنا بلا جلنك وجلو كنا كنمغا مولا الدنيا كفامي كود فوار جمانك dugulami nabi wele ko basam jam'iyatu ansardin tonde munum be grand basam sam baflantan wolon vla u kan sojanu kan nyanyarle yo yira la kirabba ka bangini kola ka damine bangini shu kata se dengudi doma nan kwa ma batem an flani o kunce duwu de kenekan aslame o bora ka chaya ka basam segere wajulu kelaw no ye blasral kala yo tunye el ustaz Tarawele Dauda ninga fara sangare laji Ahmad Tijani kan femunun bora ila selula anga jaga baraw sheria an sigila herala ala kan wuri herala ala kan ngalahin sabati o ko fa ame na ba bela jelen fo kan karamɔgɔw fo kan ɲɛmɔgɔw fo ni dugu imam ba ame bela jelen fo o ko fa ame an ɲɛmɔgɔ bela jelen fo mɔgɔ ye dɔn kɛ ni kɛnɛ in kan k'an dɛmɛ ka organisation kɛ chaise ko la ji ko la domini ko la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛn wagati n'a cogoya ma anw tɛna se ka kuma jɛnya k'a fɔ dɔrɔn an sigila hɛrɛ la ala k'an wuri hɛrɛ la ala k'an nafa n'a ye ala k'aw kɛ kira n'a somɔgɔw kanu kama sɔli ala rasuli. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. An ka foli bɛ jama bɛɛ Rabbi mɔgɔ sen sera k'i se hɛrɛ la an b'a ɲini ala fɛ ala ka bɛɛ ɲuman segin so an taa bolo don baara so ala ka baara bɛ kɛ baara jirilen ala ka baara kɛ baara nafama ye Rabbi ne bɛ foli kɛ la fédération musow tɔgɔ de la n'o ye an bɛ kɛnɛ min kan n'o ye an ka marudu denguni kɛnɛ ye Rabbi an b'a ɲini ala fɛ ala min ka ɲinata yiran kɛnɛma na a ɲɔgɔn caman ala bolo ala ka ɲɔgɔn caman yiran kɛnɛma na Rabbi an bɛ duwawu don karamɔgɔ cɛ ye ale min sera k'an musow bɔ dibi la bi ni ka an kɛ waso fɛn kɛnɛma bi ala ni karamɔgɔ sababu donc an tɛ se ka kuma fɔ ka ban n'an ma foli karamɔgɔ la Rabbi ala k'a mɛn an kɔrɔ Rabbi a bɔ bibi na Rabbi ala ka k'a ye baraji ye a ka laɲini fɛn fɛn Rabbi ala ka nɔgɔya ye Rabbi ala ka wasan jugu cɛ la kira yɛrɛ bonya kama sɔli ala rasul اللهم صل على سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع بإحسان إلى يوم الدين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين بدي أسلم وسط خير على كده أما على شاكو تورما على كان جدي على كان ناشي على كان بركيا على كان بركان دنيا على كان لباني يا ربي على كان لباتي على كان سطرة سطرة من اللي بتاعكوف أنت كانوا على كان جدي أنت شن على كان ناشي على كان سبب مكاني على كان سبب جوما كذا كانوا كوسو صلى الله عليه وسلم بدي أسلمه بجنوري منا سيدو موسى كونه نعوا ما تشكيله جوا سبب بساميا مبالك جويرولا أبيا abe France ma bia atunga di ayere akakea me alaka latika ka buffet bay ningwa bia jeme toko farano e bakure nango bakar watara nango bakuru oye ayere teri daka wuli teri dogoni nyani koroya uyo ke nyove basam kele ko naka wolo nyonga ka mo nyonga ya o de be ka representer o ma jalambla o ko be ala tano ka ala wolo nyumando ansar din aka musa taka ke pare ama tromper ma fli parce que mba doni nyumanya basamia ka hine fandauna ka yatime deme ka falato deme ka imamu deme nu soko de majira ne yo chéri chaque adiatu tokoro sud kumu almamu be tokoro fofe na ba yere ye kuzimna kuka fuli kengrani di ansar dini nyamoma
a ɲɛmɔgɔ joona joona ni an bɛɛ lajɛlen bɛ a lɔn jamana nin kɔnɔ ani jamana kɔkan ani diɲɛ fan bɛɛ fɛ a sɔnna ka fɛn bɛɛ muɲu ka sɔn fɛn bɛɛ la kumakan juguw a kɔrɔfɔliw a nɛniw a mankutuciyɛnw a sɔnna bɛɛ la pour que ala ka diinɛ in ye taga ɲɛ n'o ye Usman Madani Aidara ye o don an b'a fɔra n ko jamana bɛ transférer mɔgɔ kelen nɔfɛ ni maire bɛ taga dugu dɔ la min tɛ Côte d'Ivoire a bɛ fɔ ko Bassam maire nana ni Bassam Alimami ka bɔ yan ka taga Abidjan ko Bassam Alimami nana c'est à dire mɔgɔ kelen tɔgɔ kɔrɔ dugu bɛ transférer ni président ka bɔ yan ka taa France ou bien a taara États-Unis a bɛ fɔ ko Côte d'Ivoire transféré la à travers le président de la République an fɛ an bɛ yɔrɔ min na bi Aidara ka lasigiden min bɛ Sud Comoé la ani a ka lasigiden min bɛ Côte d'Ivoire yan bi an n'o fɛ yen Aidara a ka personne ne transféré la ka na Bassam Carrefour Jeunesse la nin yɔrɔ in na sisan à travers ses représentants Bassam t'a choisi k'a fɔ k'u bɛna ka na nin ɲɛnagwɛ nin kɛ n'o bɛ kira ta mankudu fɔ a ye n'a bɛ bɛn kira ta bange ta ɲɛnagwɛ ma a ma kɛ par hasard mɔgɔ min hakili b'a la Sheikh Hadiyatu bɛ se k'an hakili jigin a kɔ n'a ma ɲina nin yɔrɔ kelen in na place kelen in na nin jamakuru kelen in ɲɔgɔn ɲɛfɛ Sheikh Usman Madani Aidara sigila yan ka ladilikan di a ma a don n'a ka kuma caman fɔ komi n'a ka Côte d'Ivoire sɔrɔ yan 2011 ka na se 2012 ma a tun k'o prédiquer c'est à dire n bɛ fɛ a tun kɔnna k'an lasɔmi a la k'a ɲin'a fɛ k'an ye dɔ fara dugawu kan n'alu nana ɲɔgɔn lajɛ o yɔrɔ kelen na k'a fɔ k'a bɛ nana silamɛya ɲɛfɔ ka kira ka ɲɛnamaya ɲɛfɔ Sheikh Hadiyatu ni a ka alimamiw bɛɛ ko k'aw fo. Oustaz, tous les oustas ici présents, nos frères et sœurs musulmans ici présents, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bien, je suis arrivé ce soir-là au nom de maire Georges Philippe Zalé, maire de la commune de Grand Bassam. En fait, il devrait être là en personne pour venir vous souhaiter la bienvenue dans sa commune. Mais malheureusement, pour des raisons de calendrier très chargé, il n'a pu le faire. Et donc, à travers ma modeste personne, je voudrais souhaiter à tous et à toutes la traditionnelle bienvenue. Il est question d'une nuit dédiée à Allah, organisée par Ansardine. Ce mouvement est connu de tous dans le monde entier. Alors, organiser une pareille cérémonie ne peut être salué par les autorités du Grand Bassam. Je voudrais, au nom du maire, vous remercier. Vous remercier de cette initiative-là. Et vous inviter à prier beaucoup, beaucoup pour la Côte d'Ivoire en général, en particulier pour Grand Bassam. Ambadin wa mi tanga ɲini Allahu subhanahu wa ta'ala fɛ ka bɔ an juguba in tɔɔrɔ ma o bɛ fɔ min ma ko sitane min mana don diɲɛ ko ko la ni a bɛ o yɛlɛma ka ko duman kɛ ko goman ye a mana don badenya la a bɛ badenya tiɲɛ k'a kɛ fadenya ye a mana don sigi la a bɛ sigi yɛlɛma k'a kɛ ɲɔgɔn kɔ kuma ani ɲɔgɔn kɔrɔ fɔ ye an bɛ tanga ɲini Ala fɛ Ala min ka se kɔrɔtara yarabi Ala k'an kisi sitanɛ tɔɔrɔ ma an bɛ tila ka sinsin o Ala in tɔgɔ ye Ala min ye ko daminɛ masa ye a n'ale min b'a laban
ala min bi sa bela nga ma songa beke ala min ye seto ay ka sabali nin ka hine ya ibadi fala tazalamu kasoro ka fo jon ye ni ala min ye setigi ni ye jon tonyo fenta ko fe nye tonyo ni haramu ye ni ala yere ka nga jon aw kana songa nyogon tonyo aman sinzino masayin toy an sigira o masayin to la ya rabbi ala kan wuli here la ambade o abi kene ba do de ka ko kira mustafa al amin kambo ka kene ka ni chemi ngama ti ala tun te foike ni chemi ngama ti ala tun ba be dabla an soro aw sigira o de ka kene ka akanu bago ayolu wele o ka kene de ka wala ambi kene baka wati uti wati janya awon bolo antena antayro na munumunu ro janya ka sabu ke ko ti gobe kofe on da israshien yi kabla strategi ka damne a zero ame fe ka bi baro yi wati kungurunin ke o aya dodika o sepen juma yi islame bebi fani bala fenkele minna no de ama fo kumaina qul ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum muhammadu afu nyana kitabu tigu nyana ikafo dina tigu nyana ta'alu aina ila kalimatin ambekata jekata kuma kan kelema sawa'in bainana wa bainakum kuma kan mi ye kilenye ambe benelu minga angata kuma oka o de la an b'a fɛ ka kuma min ka su in na o de ye suratul fatihati yɛrɛ ye an tɛ seli jɔ fiyewu n'an ma min kalan a kɛra nafila seli ye a kɛra farida seli ye bɛɛ bɛnnen don sura min kan ko i tɛ seli n'i m'o kalan an bɛ fɛ ka baro dɔɔnin kɛ o sura in de kan o sura in bɛɛ wa la aya fila aya fila min ni ala subhanahu wa ta'ala ye a fɔ o la ko silamɛ bɛɛ ka o kɛ i ka selikan ye ihdina siratal mustaqim siratal lezina an'amta alayhim an b'a fɛ ka kuma nin de kan i mana jɔ seli la a kɛra farida seli ye a kɛra nafila seli ye i bɛ sura min kalan n'o de ye fatiha ye yani ka se wala dolina ma e bina ta ala wele ka nyini ala fe ko ala ihdina siratal mustaqim ala ma nyini fe kan kanda kabla sirat leninga ni almami ba onye fe almami bo de fo na yi suran kala kata ba aba fo ala son almami e min fo o yambe kuma kan yi no de amina yi ko ala an kana kabla sirat leninga sirat lenen juma ako siratal lezina an'amta alayhim ala iye nema ke mogo minun kan olu ka sira de kodo i nema na mogo minun kan ola eni ne ami je ka fle ko ala nema na mogo minun kan ala y'u sigilen to ka taga du ma wa walma wulla ka nyini ala y'olu de kanu ka teme eni ne kan wa ni ala y'a taga dolu ma olu de ka di ala ye ka tɛmɛ e ni ne kan wa ni ala y'a d'olu ma olu de ye ala ka danfɛn ɲuman ye ka tɛmɛ e ni ne kan wa n'ala y'a d'olu ma an bɛna jɛ k'o de filɛ ɲɔgɔn fɛ yɔrɔ juma kuranɛ kelen kelen in kɔnɔ ala subhanahu wa ta'ala a bɛ taa suran wɛrɛ la a ko cogo di ulaika allazina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina was-siddiqina kat ila akhir aya ako nama ni che nunu don nunu ne che uye nunu ne muso uye ala ye nema ke minun kan akan nabi nyima anaka che tigula awita aya in laba iza tutla alaihim ayatul rahmani kharru sujadan wa bukiya suratu maryam ko ni Allah subhanahu wa ta'ala ka aya ubi kalan yi abu dusukun la nyigi
abu siran ala ɲɛ diɲɛ nata bɛ taa ka bɔ u la diɲɛ bɛnja kanu bɛ taa ka bɔ u la ala sɔsɔ kanu bɛ bɔ u la o tuma o yɔrɔ ma janya ni ala la u b'a ɲini k'o yɔrɔ ma surunya ala la o bɛ sujudu kɛ ni ɲɛji ye ala ye olu ye jɔn ye an bɛna olu de ta kelen kelen k'u ka baara filɛ u ka baara tun ye mun ye ɲɛnamaya kɔnɔ la jeunesse k'an adressé kamalenw na yan ka tila k'an adressé sunkuruw na yan sunkuruya ti diɲɛ girin ye sunkuruya ti yɛrɛlabila ye sunkuruya tɛ min ka di n ye n b'a kɛ ye ala ye sunkuruw lakale kuranɛ kɔnɔ ulaika allazina an'ama allahu alayhim ninnu de ye mɔgɔw ye ala nɛɛmana mɔgɔ minnu kan an bɛ fɛ k'olu de ta kelen kelen k'u d'i ma i tulo ma jɔ i k'a lamɛn diɲɛ ti to sen kan dɛ wallahi yanni sɔnni i bɛna bɔ yan n balimacɛ n balimamuso i hakili ɲininka i k'i yɛrɛ ɲininka i k'i ni ɲininka sabula ninnu ni e yɛrɛ ti kelen ye ni si ni e ti kelen ye i nin bɛ yen e yɛrɛ bɛ yen i hakili bɛ yen i ni ni sitana bɛ ɲɔgɔn fɛ hakili ni ala bɛ ɲɔgɔn fɛ wallahi misaliya ye mun ye n'i ye mɔgɔ dɔ escroquer k'a ka 2000 namara k'a bila i poche la i nin bɛ content a b'a fɔ an ye wari sɔrɔ a bɛ nisɔndiya ko an ye nafolo sɔrɔ mais hakili b'a f'i ye ko wari sɔrɔla ko mais k'a ma ɲɛ wallahi ni kelen kelen bɛɛ la o de la wajurikɛla b'an kelen kelen bɛɛ la yanni k'i se ala ma i yɛrɛ bɛ taa dalu jɔ i yɛrɛ kan e bɛna faamu ni aya in na ala mako bɛ mun na ala subhanahu wa ta'ala bɛ mɔgɔ dɔw ko fɔ kuranɛ kɔnɔ inna lezina amanu wa amilu solihati yahdihim rabbuhum bi imanihim i k'a dɔn mɔgɔ minnu ni olu lemaniyara ala subhanahu wa ta'ala ma ka tila ka baara ɲuman kɛ ala bi o tigilamɔgɔw kanda bi imanihim n'u ka ala danaya ye o la n balimacɛ i ni kɛlɛli daminɛ ka bɔ wale jugu la pour que ala ka se i ka se ka ala tɛgɛ sɔrɔ ala k'i sama ka bɔ a la النفس كالطفل إن تحمله شاب على حب الرضا وإن تفتمه يفتمي ko adamaden nin bi n'a fɔ den fitini ni y'a to a yɛrɛ ma a tɛ sin bila a yɛrɛ ye abada den bɛ sin min san 1 san 2 san 3 fo a bɛ taa fɔ ba ye ko a bɛ sigi n'an ta kana bila ba kɔrɔ ko i sigi n bɛ sin dɔ min fo ba de k'a dabɔ a la o la n balimacɛ jɛnɛya min n'i b'a la suɲɛni min n'i b'a la namara min n'i b'a la nkalontigɛ min n'i b'a la ladiribaliya min n'i b'a la pour que i ka se ka bɔ a la i b'a ɲini k'i ni kɛlɛ ka bɔ a la ala bɛ sɔrɔ k'i dɛmɛ k'i bɔ a la wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana o ye ala de kumakan ye o la ihdina siratal mustaqim n'an ko ala ma an bila sira tilennen kan an bɛ sira tilannen yɔrɔ ɲini a bɛ wajibi an fana kan an ka wuli ka sira ta pour que ala k'an dɛmɛ an ka to a kan wa hadaynahu najdayn imma shakiran wa imma kafura ala ka hakili ɲuman d'an ma o la ala subhanahu wa ta'ala bɛ na n'i ye ko ulaika allazina an'ama allahu alayhim a ko ninnu de ye mɔgɔ ye ala nɛɛmana mɔgɔ minnu kan a bɛna taa se aya wɛrɛ ma ko wazkur fil kitabi maryama sunkurun k'a k'a tulo ma jɔ sunkurun dɔw ye sunkuruya kɛ u ma danbe tiɲɛ sunkurun dɔw y'u ka sunkuruya kɛ u m'u lebu bɔ ka bila feereta ye sunkurun dɔw ye sunkuruya kɛ u m'u wolofa bɔ a danbe la u m'u woloba bɔ a danbe la u m'u ka kabila kuma suli ala ko a ye na min'o dɔ lakale aw ye muhamadu i n'i ka jama ka bɔ e la ka se dugukolo melekelen ma maa o maa n'a ye kuranɛ kalan wazkur fil kitabi maryama a ye maryama ko fɔ ne ala ka kitabu kɔnɔ maryama ye mun kɛ nafolo de tun b'a fɛ wa jɔyɔrɔtigi tun don wa président de muso tun don wa
atumi sigi kalo kawa atumi sigi lolo de kawa ala ko la allati ahsanat farjaha muso min y'a ɲɛmaana tanga ja jɛnɛya man di ala ye ja jɛnɛya man di ala ye o de la a sera fo ni niveau ma fo ala ye muso dɔ ta k'a kɛ diɲɛ bɛɛ ka exemple ye kuranɛ kɔnɔ ko ni muso in y'a ɲɛmaana tanga walam yakul ahsanna farjaha bal allati ahsanat farjaha ala m'a fɔ ko an ye muso min ɲɛnamaana tanga dɛ la muso min y'a yɛrɛ ɲɛmaana ya tanga wale juguma wala an badenw ni aya in b'a yira an na ni jɔra ka seli k'a fɔ ala ma ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ko ala ka sira tilennen ti sɔrɔ k'an to jɛnɛya la alhamdulillah temu min dira ma o de ye lamɔ temu ye éducation des enfants en islam o la lamɔ silamɛya la an badenw ko denni tɛ lahu ahamiyatun kubra c'est d'une importance capitale jɔyɔrɔ min b'a la diinɛ kɔnɔ jɔyɔrɔ denni tɛ sabula ala ye kangari de da maralikɛla bɛɛ ye kuranna kɔnɔ a ko ya ayuha alladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nas wal hijara عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون صدق الله العظيم ألاكو هي أو مغمنو كاو دامبي ني ألالا سلاميو أو منو كاو دامبي سكا كنونا قو أنفسكم أكاو يركون تانغا وأهليكم أناو كمردون أكا سكونو مغو كو أكو بتانغا ناران kabo tasma sugu badoma waquduha an-nas wal hijara tasma mi dogo o yi adama deunde ani fara ni yoro ina ala ye maralikela be interpeller ko aw yere dama kishilite aw wasa ote aw bo ako qu anfusakum wa ahlikum nara alwawu yufidu ishtirak almutaatifain fi alhukm kure aw yere kishili ote aw bode fo aka dembaya kishi ka fara aw kan kaba muma naran ala wajhi nakra ko tasma sugu bado tasma me ata sugu do me o tasma sugu tisi ka don sabula aw nga tasma be meneni dogodi mena fola ko o tasma be mene ni mogo de mogo ani fara est-ce que o tasma sugu donendo wala ala ko aw mogo munu ni aw ye maralikelaw ye aw dama kishilite aw bode ko fo anaka deme de ka kishi nyon fe ka botasma ma ala kira fana sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ale fana ya kuma fo ka wala wala ako kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi ako aw bela jene buwangena de nga afana ka don kiyama jodon aw shitna siratu tige fo alaka aw nyininga aka bugan genchugula fukore mo munu kalfala awma minu ka mara kalfala awma atna siratu tige kiyama jodon fo alaka aw nyininga aka mara ka chugula demunu tumi aw garzigela ay denu lamon chugudi parce que denu kalfala aw dema o ka diya nya ala yo de kalfa awma aywa ni ye deo de chentolai c'est que masaw de ma jo ou jo yoro la généralement ala kira ko sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kullu mawludin yuladu ala al-fitra fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi kama tuntiju al-bahimatu bahimatan jama'a hal tuhissuna fiha min jad'a ala kira ko sallallahu alayhi wa sallam ko deo de nabe bange nabe na diana ko anyuma de bina ala al-fitra ni ya me fitra o de ye abena danchugo min bato ni tien fola ye abe son tiema aba kanu
ni a ye galon mɛn a bɛ galon kɔn a b'a yɔrɔ ma janya ka bɔ a la c'est à dire que ala bɛ adamaden nati diɲɛ kɔnɔ a denkɛrɛnnilama ka sɔrɔ a dusukun ka sani nɔgɔ t'a la manamana ko ni galon ni namara ni janfa o man d'a ye tiɲɛ ni laadiliya ani telemagantiya o de ka d'a ye o de ye fitra kɔrɔ ye alfitra الفطرة عبارة عن الطاقات الإدراكية لدى الإنسان التي هي مهيئة لإصابة الحكم وللتمييز بين الحق والباطل. نيام الفطرة عربكانا نزرع كوماكو l'esprit de discernement. L'esprit de discernement ou la prime nature en d'autres termes. Tout nouveau-né qui naît vient avec cet esprit-là qui lui permet de discerner le bien du mal. Donc, Allah kira ko sallallahu alayhi wa sallam ko adamaden bebe na onachogo ina parfait, saint, droit. Nga ko na wiya chentolaye fa abawahu. Na wiya dewu de chentolaye dron le premier responsable fa abawahu ko masaw de nodo. Bange baga fla yuhawidanihi olugu debe denga yahudiyai au yunasiranihi walma olugu debe denga nasarai au yumajisanihi walma olugu debe denga majusui mais denga li yahudiye okorote kata israelo non okorote yo et demuso ka ban tarafela kaka miniji pu doni taibasi doni pataku doe yahudiya teme mboka e dingue o kaban kun kwafema kune be dan musoro be siri tolo be soro pendant sengele yelenno sengele jiginno kursi be ka yoro nanzara teme mboka ola ala kirako sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ko naw yeddew denye kan nanzara sramine na yeddew denye ka yahudiya sramne yahudiya jogo nanzara jogo ko momunu yo sababu yede fa abawahu ko masaudi nodo pourquoi parce que den kalfala olugu de la afala ko olugu de ka dennu lamo kanya note unyuma nana o wulidu ala alfitra unyuma nana usanuma nana menaye unogola naye uchena ko masaudi nodo. En premier lieu, parce qu'il y a d'autres facteurs peuvent rentrer en compte, mais le premier responsable, c'est les parents. Et c'est ce que nous constatons, puisque nous observons aujourd'hui une démission manifeste des parents dans l'éducation des enfants. Les parents ont démissionné. Les parents n'orientent plus. Les parents ne conseillent plus. Si vous voyez un parent parler, c'est qu'il y a erreur, il y a gaffe. Alors que non, c'est une religion qui prévient, une religion préventive. Islamia dinade, Islamia te dinaye ko be cheni kono ni cheni kala abena tlanike la hasha wakalla. Islamia dina do de dina mi na be cheni kumbe kasora mana folo. Wode koso afola ko ni dembe lamo Islamia konnana. Alamo be damine kabini asanwolon vla. Des sanwolon vla. Dans sa tendre jeunesse, tendre adolescence. Ko de lamo be damine o yoro la. Ka to ka kuma u foye, ka ladilika u dama. Ka sranyuma u do akoro. Ka koju nyugu sabati ala ka soro ama damine folo walma ala akeli setai. C'est comme ça. Mais toi tu as payé un ordinateur. Il m'a antivirus doit là. Virus donné qu'on fait à la éco il met antivirus kala mais ça c'est le médecin après la mort. Donc c'est pareil. On me comment de fait moi mais ni de un chena watimi. Kasoro islamia ko de ay kuma de un fait kasoro match. Parce que ne be kuma de fait a chenen ko fait. O ya soro cheni kala kaban. Fam ko nyuma ala ko dama. Oula Allah kira sallallahu alayhi wa alihi wa sallam
Aye massa ou ka responsabilité aya situé. Il a situé la responsabilité des parents dans l'éducation des enfants. C'est eux les premiers responsables. Que l'enfant soit bien ou mauvais. Femme ko nyuma ala ko dama. Ola ni lamo be ni chola dun. Mogo mi ka mara chena. La hara ko ni kishi konte eye. Ne ma fo ni demi yi kenye parce que obese ka ke. Dende oubei obi kenye. Il y a des enfants comme ça, hein? Des enfants têtus. Il veut comment faire ta femme. Mais si cela est dû à la nature de l'enfant, mais pas une défection des parents, à la toto gunola. Non. Abe dogo karsaka du kanyinga ade inde chena. Eka du deuye mogo wolomvla walma mogo duru. Mogo duru ta par exemple nani nyana kelen chena. Amaro ko no eka du kon kanyika lamon kany de inde chena. Mais eka du kono mogo duru nani be chena kelen dron de nyana. Ah chokoroba eka du mainde demi nyana o de nyana. Note eka du main. Fam ko nyuma ala ko dama. Ola fo anga janto lamon nuna. Parce que ni la jelike bibita soroko dembalo. O debe en faire nga den la montagne faire. Notre souci majeur, comment amese ka dominer so ka di demsenuma. Comment amese ka fini so ka di demsenuma o ka fini don. Amese ka shiro nyini uye chugomi. Anga hami be dain. Nga de amese ka ala don chugodi. Amakotola. De amese ka kira don chugodi. Amakotola. Amese ka saranyuma mine chugodi. Amakotola. La preuve en est que il était au doux soleil, doumi doutri. Il a un programme soit quotidien ou hebdomadaire ou mensuel. Comme programme de babolo dongodo avec air de kerengren. Wale ma semaine be avec don de kerengren. Wale ma kalo kono avec don de kerengren. Kwa na ka dude umbe sigi domi wale ma erimi kabu ladi kublasara. Sama ebo dudo. Hein? Ko dudo a dutigi programme de babolo du kono dongo do ni erina avec ma dude on fait walma namo tansoro no ka chama semaine kono don gelembe ani dude on be sigi o don abu blasara walma na ere mo tansoro kalo kono nana abe don gelen nyini ani dude on be sigi domi nabo blasara ah o du manchare presque inexistant dès qu'on t'a doudon. Alors, il va falloir que nous nous réveillons. Parce que dès un tchena bi, on m'a se forma, benyabola, nyandimi no kono dimite. Benyabala bi ko dès un tchenendo. Benyabola bi, okoni, on m'a se dogoma. Mais, la cause est quoi? Mouya sababoué. Qu'est-ce qui est la cause? Abebe da bidon kako bidon bete. Mais bidon bete John de bidon wolo. Bifa ou dete. Ani bibao. Non de kunungo de ani bidé. Dans farage même bon nyonche. Il y a quelle différence? Kunungo de ni bidé nche. Kunungo de ok nyo kungolo fla de no be familiali ke ni bidé ngela kungolo kelenye no de aka famu surunya. Oto edre. Mais parce que kunungo fa o jora fa ya joro la kunungo ba o jora ba ya joro la o de koso kunungo de nyana nga bifa o de majo aka fa ya joro la biba o de majo aka ba ya joro la o de koso bi de fana chena. C'est clair et net, hein? Alors il va falloir que anga sigi encore anga dina yan kala takabolo mununa anga anjanto ola kabini imam sofuru afala iga denga hake bika kabini imam muso da folo ko ni bena muso ta ko ika seri ika denga hake folo ika banyuma nyini ide banyuma kiko nyini ide denga hake be dam nango de fo. L'islam est une religion qui prévient.
kabini ima muso ta fɔlɔ ko n'a sɔrɔ ni denko hami b'i la e b'a fɛ ka den sɔrɔ i ka ɲɛnamaya kɔnɔ ko i den min bɛna wolo ka sɔrɔ a ma wolo fɔlɔ dɛ a ka hakɛ fɔlɔ i kan ko ba ɲuman ɲini a ye Allahu akbar. Donc n'i bɛna muso ta a y'i ka muso de ye i mako bɛ den sugu min na muso sugu min bɛ se ka o den sugu wolo i ye parce que waliyu wolomuso bɛ yen mais bandi wolomuso fana bɛ yen dɛ a bɛɛ de bɛ yen fɛnko ɲuman Ala k'o d'a ma o la silamɛ tɛ muso bɛɛ ta n balimakɛ n'i ye muso bɛɛ ta i bɛ den bɛɛ wolo wulibali la o la e mako bɛ den sugu min na dɛ i ka muso dɔ ɲini min bɛ se ka o den sugu bange i ye o la silamɛ bɛ baara kɛ ni faamu ni kodɔn ninnu de ye donc kabini muso ta yɔrɔ la silamɛ tɛ muso bɛɛ ta alakira ko sallallahu alayhi wa alihi wa sallam tunkahu almar'atu li arba'in ko muso bɛ ka furu fɛn naani kosɔn muso bɛ ka furu fɛn naani kosɔn anw ye min faamu hadisa in kɔrɔ la ani kɔrɔ min bɛ fɔ a la ka kɔrɔ o ma kɛ kelen ye dɔɔni parce que anw bolo tunkahu fi'lun mudari' majhul aw fi'l mudari' lam yusamma fa'ilu tunkahu almar'atu li arba'in ko muso bɛ ka furu fɛn naani kosɔn o kɔrɔ ye ni ye c'est un constat que le prophète sallallahu alayhi wa sallam a fait. C'est-à-dire les gens se marient à cause de 4 choses. Mais ma femme, moi précisément, j'ai pas compris dans ces paroles-là que le prophète nous ordonne de se marier pour 4 choses. Moi, j'ai pas compris cela. Nemo famu hadisa ina. Parce que hadisa ina korobe fo ko kira ko aye muso furu fenani kama nemo famu hadisa ina. Kira nemo famu no do kira kuma fo ankehul mar'ata li arba'in. N'est-ce pas? Aye muso furu fenani koson. Mais kira ma fo ko aye muso furu fenani koson. Kira ko le muso be ka furu fenani koson. C'est un constat. O ko kira de o jate mine abala ko nyafo. Ubake mo bala ka ke fenani koson kila sorla ka fenani injate afora na follow chenya ni mafli li jamaliha do taye parce que a chekan mais kila ma fo ay muso furu ko a chekan do taye parce que war babolo do muso furu kama do muso furu parce que abola mo gomlu na mo bawdo mairie dendo walma député dendo ni nya furu Mary Brangue o tema ni commune ngono de walma député Brangue non o fana na joro fana do be muso fana furu koson wadini ha ko do fana be muso fana furu dina koson do kira e fenani fo muso be ka furu fenani mi koson de o bala ka muso furu fenani mi kama kira ya nani fo mais nani na kira ya ka chouake c'est là le plus important. Anga haklito au-delà. Kira ka choix à la fin. Donc cela veut dire que choix yere ba jira ana ko kira ma fo anga muso furu fenani koson non. Parce que kira tla ka fenani kelenta ko slame oni ebna furu ke etaka kenin kama. Okore kira manani mbefo. Kira nani la kalide sabu odebe sena. Nga ala rebna kenye tanani na ko di an slama uma. Kira jumenta ako fadhfar bidhati dini taribati yadaka ko eka dinatigi kerengere ko ta ko ni yo ta ku bolo fla fala bogola arabukana o koro de ye barka ma fen soro donc islamé déjà ikanga muso ibe muso tam femi kama folo fo aka dine ka dafa fa eka dinatigi donc islamé ibe dinatigi de ladje mais nango dinatigi attention hein fa fana ke muso mi fe koy sama hal ni dinatigi kwa ti fe jeun ko o ka chadre ni doma so ila do bi fe o
ala y'u dan k'u caya surtout diɲɛlabandile in na ni min ko a t'i fɛ n balimakɛ jɛn o kɔ dɔ wɛrɛ ɲini i ka hɛrɛ b'o de la dɛrɛ n'o tɛ hali ni diinatigi ko a t'i fɛ ni i tulo gɛlɛya k'i f'i k'o ta i bɛ taa fɛn sɔrɔ i ɲɛ ye i ma sigi ni min ye famuko ɲuman ala k'o d'a ma mais e yɛrɛ fana kan ka i janto i yɛrɛ la ka jogo ɲumanw adopter k'a kɛ mɔgɔ tilenlen ye laadili danbetigi hɔrɔn sabula jogo dɔw bɛ yen den b'o ta joli fɛ bangebagaw la arabuw ko ma ko al akhlaqul wirathiyya o kama français la ko les comportements héréditaires c'est-à-dire den bɛ bɔ a masaw fɛ dan cogo la cogo min dɛ den fana bɛ bɔ a masaw fɛ jogo la o cogo la l'enfant hérite des comportements de ses parents a b'o ta joli la ça c'est consanguin depuis le sang. Alors toi le père, même si tu choisis une bonne femme, toi-même d'abord dois adopter un comportement exemplaire. Ola jogo min bena bo aw fla dem be bo aw fla la n'aw fla kañ aw fla jogo de be jigi aw dewna c'est normal yo de faw tanakahu fil hujur salih fa inna al-irq dassas ko ay furu ke soñuma kono ko sabula jogo mbe masaw la de o de be jigi dewna mais c'est les deux côtés hein ka fo kono muso ka nya me fo fa fana ka nya de malangolonde o te dawara malangolongo de fam ko nyala ko dama ola ni beye mouye ça on peut appeler ça l'éducation prénatale, c'est-à-dire l'éducation même de l'enfant avant même sa naissance. Cela se fait comment? En adoptant les parents, en adoptant des comportements exemplaires. Donc cela prépare le terrain pour l'enfant. Donc l'enfant vient dans un environnement sain, dans des conditions adéquates pour acquérir une éducation exemplaire. Femme ko nyuma ala ko dama. Ola comme wati mancha ko sebe. Sharia e wal maslamaya. Aye fere do di lamokela uma. O kan ka lamoke ni fere munu ye. O bo wol islamaya kono ko wasailu tarbiyati al-islamiyya. Wasailu tarbiya al-islamiyya. Les astuces de l'éducation islamique. Islamaya ka lamo fere. Islamaya yo fere de di lamokela uma. Parce que il est bien beau. Ame wajulu kan ume, wajulu beke, lamo chena, c'est vrai, c'est bien vrai. Nous le constatons. Anyabo là, c'est manifeste. Avec Kenegan. Mais quelle est la solution? Il faut que la solution numéro 1. Il y a quelle solution? Doni à la sona, on met une solution dit. Car Beslamea a solution. Saboula, il faut donner les moyens aux éducateurs pour pouvoir éduquer. Il faut que faire de dit la monique là ou ma. Débattu ou bé. Mais on dit la mon chogodi. Mais on dit la sera chogodi. On dit la sera ma sera chogodi. Faut que chogoya ou de nya fo nyonye ko dit la monique là ou ma. Muna de on kase ka sera nyuma uta. Ola o fera no chogoya ou de. O de troye ko wasailu tarbiyati al-islamiyya ko islamia kallah mon fait. N'est-ce pas? Donc cela veut dire que faut massa ou de kake exemple nyuma ou ye denwi. Den de se kala diliya kala na nyaba yere massa ou la namarala. Den de se ka chenfo kala na nyaba yere massa ou la galontigela. L'enfant ne peut pas apprendre à être gentil et miséricorde envers ses semblables si lui-même il est victime de violence à la maison. Dente se kake fonisere kenema na soro alere juguya de sirini be ka da kan sokono. Ola abe yini masaw fe olu ka ke ladigili ke yoro nyuma ye denwe aba fo den ka min ke de fa ka ta soro aw yere fana bala ko ke aba fo den kana min ke
fa ka taa sɔrɔ denw ɲɛ tɛ aw la k'o kɛ o la a ka kuma ba bɛ don a la a ka kuma barika bɛ don a la i b'a ye parce que souvent même den ka masa ladegi c'est automatique. Souvent c'est automatique. Le père ou la mère n'a pas besoin de dire à son fils ou sa fille de faire comme lui. Mais il va y aider à la parce que allez faire à faille minke ou de kany. À baye minke ou de kany. Ou la aouye kany mangela ouye. Ou de faire follow. À tarbiyatu bil qudwa. Kalamo ke ni la digliron nyumai. La première astuce que l'islam met à la disposition des éducateurs, c'est d'éduquer avec le bon exemple. Il faut que les parents soient des exemples, des bons exemples pour les enfants. Femme ko nyuma ala ko dama. Oye follow. Aflana. Astuce flana, faire flana. Al wasilatu thaniya. Oye jumae at-tarbiyatu bil maw'idha. At-tarbiyatu bil maw'idha. Ka lamoke ni wajulu ye ladili blasrali orienter conseiller s'entretenir avec ses enfants. Bon ni yoro inde ni de mankelendo anga éducation na ni de mankelendo anga du kono ante kuma de on fait non. Il y a un manque de communication pas possible dans nos foyers. On ne parle pas aux enfants. On ne les conseille pas. Par contre, on les blâme, on les insulte. Pourquoi? Parce qu'on ne parle pas. C'est après avoir fait le mal. Mais on est comment te kelenyo? On est comment te kelenye? Slamé mako bala. Ini den ka sigi aka kuma fe hakli sigi la ite ka neni ite ka doya ite ka jashi ibe kuma fe ni hakli yere ta famu ni kodoni adamadian takabolo nyumai nde ni konya ni ko nyuma di misala boloma ibe sigi den la sigi don do la ka kuma fe ka fonde ke chonfolai chien de bi là-bas. Nde ni chien kela ikuma kanyi ibe kuna wolo diana ya ibe kuna wolo lahara. Nde I janto yere la kana I bolo mana bo walifen no fe kuni halalai femi ti tai kana nyabo fe jen oko ni jena oko ibe to sutra la ni karila oko ite lebu fiu dian kono fo kata se lahara ibo fo de kasoro ama chenike kasoro côté il faut ite mais o beteme ini denche ibe kuma fe ni chokola ka chenfo valeur u foyer ko bonya u foyer avantage mi be chenfo la ko foyer aywa kololo inconvénient conséquences o minugo be galontige la nde ni ye galon tigɛ mɔgɔw bɛ tigɛ I la nde ni ye galon tigɛ hali balo sɔrɔ cogo bɛ gɛlɛya mɔgɔw tɛ da I la bilen ka sɔrɔ danaya o de ye ɲɛnamaya sipasema ye ni danaya tɛ yen kama fɛn bɛɛ tiɲɛna o la n'i kumana I den fɛ o cogo la ka tiɲɛfɔ fɔ a ye k'a masiri k'a valeur fɔ a ye ka galon tigɛ k'o fɔ a ye k'a cɛjuguya k'a conséquences fɔ a ye ka sɔrɔ I m'a minɛ galon tigɛla yɛrɛ mais quand il faut y kabla blasralikan amako bodila angana jofo deun ka cheni ke anga kumo fe I demuso parce que ni ya on me kuma deun fe par exemple demuso ko hey nyambe nyadola I la sisa ni mande nyere nyadole yebi na kuma sisa alors que ça n'est qu'un niais parce que fanga fait des femmes nous sommes tous jeunes donc nous connaissons ce qui est dans la jeunesse na ye demso utu yeremati petit ndobe ka asungurutike kerefe kabini dere sranendo ateson aka avance oula petit nitna farala
ale cɛsiri no kai fo laban na denmuso bɛ taa sɔn a ye mais sani denmuso ka sɔn petinin ye o n'a y'a sɔrɔ ni kuma tun bɛ kɛla a fɛ so a tɛ se ka sɔn fiyewu mais kuma tɛ kɛla a fɛ donc elle va commencer à accepter c'est-à-dire elle va accepter les avances du petit a bɛ sɔn petinin ka avance u ma a bɛ to petinin ka bila la ten kabini a janba a yɛrɛ la a tɛ sɔn dugu ka tila k'a to yen fo a ja bɛna gɛlɛya dugu bɛ tila k'a to yen dugu bɛ tila k'a to yen pourquoi parce que a ye ja gɛlɛya dɔ sɔrɔ a degela a la fo a ja gɛlɛyara tuma min na dugu bɛ tila o tuma de la e bɛna kuma mais e bɛna kuma waati min o b'a sɔrɔ il est trop tard tiɲɛnikɛla maintenant donc il va falloir que nous soyons préventifs bamananw ko ten bana kunbɛn o de ka fisa bana furakɛ ye vaut mieux prévenir que guérir a ye kumadenw fɛ dans une atmosphère apaisée avec assurance sans crainte k'a sɔrɔ siranya tɛ yen foyi tɛ yen a ye kumadenw fɛ ni o ye i b'a ye n'o kɛla kuma ninnu a bɛ don yɔrɔ sɔrɔ dusukun na a tɛ b'u kɔnɔ fiyewu mais o man kelen don an fɛ o t'an fɛ dɛ a tarabiya bil maw'iza anw tɛ kuma non on parle pas fo ni tiɲɛni kɛla waati min ni tiɲɛni kɛla i bɛna kuma min kɛ nin o tɛ wajulukan ye bilen o ye ɲangili de ye parce que ɲangili fana darajat mutafawita famuko ɲuman ala k'o d'a ma fɛɛrɛ sabanan silamɛya bɛ min di lamɔkɛlaw ma u ka denw lamɔ ni o ye jumɛn ye a tarbiyatu bilqissa a tarbiya bilqissa éduquer avec les histoires raconter aux enfants les histoires des grands hommes raconter aux enfants les histoires des prophètes depuis Adam notre père jusqu'au sceau des prophètes Mohammed sallallahu alayhi wa sallam raconter aux enfants l'histoire des grands hommes l'histoire de la famille du prophète ala kira sumaworo ka kisaw ka to k'u lakali denw ye Sayyidina Ali Fatima Al-Hassan Al-Hussein raconter aux enfants l'histoire des compagnons du prophète ka kira ka sahabaw ka kisaw lakali denw ye Abu Bakr Siddiq Omar ibn al-Khattab Osman ibn Affan racontez aux enfants l'histoire des grands hommes, nos ancêtres, ceux qui sont passés ici chez nous en Afrique noire. Surtout minu yerebe ambolobi kolu ka kisaw lakali andenw ye kanga ya boloma a Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara. Lui, sa vie est une école. Sa vie est une école où tout le monde entier apprend. Hayatuhu madrasa. Ale ka ɲɛnama ya kalanso don. Billahi. Karamɔgɔ. C'est-à-dire aya dɔw tun bɛ yen. Aya ninnu tun bɛ kalan. Mɔgɔw tun b'a kalan ten o nka a danaya tun bɛ ɲini ka dɔgɔya. I b'o aya dɔ dɔn? Ala ko aya mina in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Aya in an tun b'a kalan nka aya in a danaya tun bɛ ɲini ka dɔgɔya dusukun na dɛ. Tari de nka ni an karamɔgɔ ye Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara aya in ye baara kɛ. Aya in ye baara kɛ. Nous avons vu et nous voyons an ɲɛ b'a la. A y'a kɛ Ala ye, Ala y'a k'a ye. Billahi. Famko ɲuman Ala ko d'a ma. O la ale ka ɲɛnamaya ani mɔgɔba wɛrɛw ka to ka o ɲɛnamaya ninnu lakali denw ye. Ka denw lasigi ka dɛmɛ nabi ɲumanw la, kiraw la, maa ɲumanw la, sahabaw la, kira somɔgɔw la, karamɔgɔbaw la, k'olu ka tariku ka to k'o bɔ denw ye, k'o lakali denw ye. O fana bɛ don den dusukun na ka tɛmɛ wajulu jalan fana kan. Parce que quand les enfants écoutent une histoire, ils sont fascinés par l'héros
ou l'héroïne de cette histoire-là. Vous connaissez l'histoire de Kaboli Mogominga. A tigi be bonya u bolo, a tigi be dia u ye, a kanu be do o dusukuna. Olani o kela, o ba la nyini ka ke a tigi ɲɔgɔnna ye. N'a sɔrɔ ni kisa bɛ ka boli muso dɔ kan, an ba Mariyama, i b'a ye musomanin minnu bɛ nin lamɛn, a bɛ diya u ye u k'a kɛ Mariyama ɲɔgɔnna ye. Ni an karamɔgɔ Hayidara, ale ka tariku bɛ ka bɔ denmisɛnnin minnu ye, a bɛ diya u ye u k'a kɛ an karamɔgɔ Hayidara ɲɔgɔnna ye. O la ni o tarikuw bɔra o kisaw fɔ denw ye, ni o ye numɔgɔba ninnu kanu k'a laɲini k'a k'u ɲɔgɔnna ye ka tila k'u bilasira baara ma ɲɛ wa. Alhamdulillah, Fédération Sud Pomoe a bɛ bɛn section 10 nka o section 10 na n'i y'a ye an fana ka mawludu ɲɛnamayali ka fɔlɔ section dɔ la n'i y'a ye an ye Grand Bassam ta sabu ka la kan bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ san dɔ la lajarabili dɔ y'an sɔrɔ n'olu ye dɔw bɛ silamɛya tɔgɔ da u yɛrɛ la ka tiɲɛni kɛ ni silamɛya tɔgɔ ye n'o ye terrorisiw ye o dɔw gurupu dɔw yɛrɛ tilara ka tɔgɔ dɔ la u yɛrɛ la tɔgɔ min ni anw tɔgɔ bɛ ɲini ka bɔ ɲɔgɔn fɛ o de y'a to an fana ko an bɛ nin baara fɔlɔ min daminɛ a bɔso mara kɔnɔ yan an y'a kanu ka taa an ka baara lawaleya section na o tiɲɛnikɛlaw nana tiɲɛni kɛ yɔrɔ min walasa o sigida kodɔnnaw n'a diinɛ ɲɛmɔgɔw ka se k'a dɔn ko tiɲɛnikɛla ninnu ani Hayidara ka mɔgɔ suguya kelenw tɛ ala sago a sa i k'a dɔn o dugawukalan ninnu a si ma kɛ kunfɛko tɛ sabu ka la kan an b'a dɔn an karamɔgɔ Seku Usumani Madani Hayidara a ka programme lo chargé n'o tɛ a ye bɔli min kɛ yan 2017 a yɛrɛ kun ka d'an ye kosɛbɛ a sen ka jɔ ni dugu in na ka dugawu kɛ dugu yɛrɛ ye comme an ma se k'o sɔrɔ a ka tɔndenw a n'a ka karamɔgɔ minnu b'an fɛ yan an y'a kanu ni wajulu belebele in kɔfɛ ka se ka nin sigi kɛ dugawu ka kɛ c'est à dire que cogo min na Rabi ala bɛ se ka hakilisigi di Côte d'Ivoire bɛɛ ma en particulier o nana basamukan minnu jawuli ni jawuli cogo in na o bɛ se ka hakili sɔrɔ o ka dugu kɔnɔ cogo min min kɔni b'a fɛ tɔnden bɛɛ lajɛlen an ta ye fo sabu ka la kan c'est union qui fait la force an b'a dɔn a bɔsɔ mara kɔnɔ bi n'i y'a mɛn ko Sawadogo bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ sanu tɛ wari tɛ Sawadogo yɛrɛ bolo nka fɛn dɔ lo min ka bon ni sanu ni wari ye sabu ka la kan tɔnden minnu bɛ n bolo cɛ fara muso kan vraiment sɛgɛnbaliw lo o cɛsirilen do donc an bɛ o fo jati fili min na k'a ɲini ala fɛ ala ka n'o dɛmɛ o ye bi nin kɛra ala min kama an b'a dɔn anw kumana an ma kuma o bɛna continuer k'a kɛ o ala n'o kama franchement di min kɔni b'an fɛ dakuruɲa laban na o lo ye a bɛ kɛra ala min kama ka continuer k'a kɛ ala kama nka siyako m'an tugu Hayidara kɔ nka fɛn min ka bon ni siyako ye n'o ye ala ko ani tiɲɛ o lo ye anw tugu a kɔ Hayidara kɛra an ka ɲɛnamaya sababu ɲuman min ye anw bɛ dugawu lo k'a ye k'a ɲini ala fɛ ala kana a janfali jigin an kɔnɔ a kana jigin an denw kɔnɔ a kana janfabaga yɛrɛ bɔ an siw an karamɔgɔ Seku Usumani Madani Hayidara an bɛ dugawu k'a ye di dugawu min na ala k'a n'a dɛmɛ ala k'a n'a sɔrɔ kira kun ye kosɔn sɔli خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم alhamdulillahi rabbil alamin an bade tebe shirfila la jaba an b'a fo ka waliɲuman dɔ a ka ɲɛmadali la nin tun y'an ye Côte d'Ivoire jamana kan Bassam jamiyatu ansardin tɔnden minnu bɛ yen ka san 2017 mawuludu batam kɛnɛ kan ka deli ala fɛ ni ɲɔgɔnna caman bɛ ala bolo ala ka o yira an na basigi ni kɛlɛya ka don Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ ani alisilamɛ jamana kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ala k'o k'an ye ala k'o kɛ mawuludu hɔrɔma kama mawuludu fɛtibagaw hɔrɔma kama a k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah. Tinya wili la, hangalo ndise ka tinya wili la.
fala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila kanu tɛ se ka tiɲɛ bin. Tiɲɛ wulila fala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila nkalon tɛ se ka tiɲɛ bin. Tiɲɛ wulila fala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila namara si kolonbaw ye. Tiɲɛ wulila fala ka tiɲɛ dɛmɛ. tiɲɛ wulila saraka jugu bɔ mori. Tiɲɛ wulila